lebu de kalikan bi ko fa ka basi dun bi a kelen bɛ ka woli bila terikɛw de ma dɛ ko fo ne de ka basi kɛ bi ka di lebu ma. Basi wa. E de b'a dɔn han basi ko ka tila k'a folon tuguni k'a bun ten tigɛ la. Labɛli ne yɛrɛ tun ja tigɛra n fɛ ko wɛrɛ de bɛ yen tuguni o basi. Ne t'a dɔn ne ye ko o ko kɛ lebu la bi. Sira I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ se ma yan sisan n sigilen filɛ nin ye n bɛ k'i kɔnɔ dɛ Sira kana to an ka malo dɛ ni ne malo la a bɛ komi e Sira malo la I teliya I kana sisan. Ok problème t'a la n bɛ na sisan. Sira. Wallahi mais retard de la donnée c'est pas. Il tombe donc au moins pour commencer la journée. Oui. C'est bon. Tu sais, est-ce qu'il va donner un terreau d'invité? Je veux quelqu'un place spéciale de réclame qui va les impressionner. Ah, tu as vu? Bon, comment tu as voulu? La belle, non, ne donne de. Et tu es la belle, non, ça c'est trop tout bas. Ça n'a rien de tout. Bon, et fait, il y a ça donc. Non, ça c'est occidental. Je veux un truc authentique. Authentique? Oui. Et fin, Sarah n'a fait ni sogo chaman kalela. Non, la belle. Fene ku kadi. Ya do mi ngadina. Me fika bashit maman pas de glambi pour mes amis. Promotionnel fouga don non la belle phase reba la quoi. Bashi. Anjuma. Najimadum. Il est beau. Tika mouvement. La belle. Il est beau, bita fenouya. Bashi tika mouvement. Me faut quoi de aïe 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 aïe. Et puis agnote follow machine. A te mugu machine. Donc kadini ka folie tigela. Ka mugu tigela. Purement made in Mali. Allez, je t'aime. Bisous, bisous. Bisous. Comment les bouts me connaissent boulot? Kone de bina nit kwa fulu ka bunte na Ijo Kuinte saka tota diga si chibla sira Ifene ko ebide Bashi. Allô? Allô? Sira? Sira? Allah ki boro. Ay ki jagana tige. Ngo, lebu de kalikan bi ko fa ka basi dun bi a kelen bɛ ka woli bila terikɛw de ma dɛ. Ko fo ne de ka basi kɛ bi ka di lebu ma. Basi wa. E de b'a dɔn han basi ko ka tila k'a folon tuguni k'a bun ten tigɛ la. Labɛli ne yɛrɛ tun ja tigɛra n fɛ ko wɛrɛ de bɛ yen tuguni o basi. Ne t'a dɔn ne ye ko o ko kɛ lebu la bi. Sira I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ se ma yan sisan n sigilen filɛ nin ye n bɛ k'i kɔnɔ dɛ Sira kana to an ka malo dɛ ni ne malo la a bɛ komi e Sira malo la I teliya I kana sisan. Ok problème t'a la n bɛ na sisan n bɛ na sisan a tigɛ dɔrɔn I bɛ n dontɔ ye sisan. K'an bɛ sɔnni.
Fatmata, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la sisan jɔ dɔrɔn I kana ne labɛnni fɛ yan basi tobi de bɛ yan awɔ wa basi ala ko fo ka tiga de kɛ basi la lebo de ko den kɛ a bɛ sɔn I teliya sisan I kana awɔ I bɛ min na ye o bila n'i yɛrɛ kaba in lajɛ se ko tɛ nin na sa kɛ I jɔn ka dɔɔnin k'a la sa o bɛ na ela cɛ kolon La belle. Bashikoma kile la belle et de la fingo kele ndoro le do. Como? Ba findoro kana mugu kana ya ba fingo kele. Ko fingo kele wa? Bashito yele. Ne be min do to yere afrani na ko bashi fingo sabadi. Saba wa? Saba. Fla. Ay fingo kele. Bashi fingo fla de. Mali yara be fingo fla. Ko saba? Fla la belle sa. Bashiko ga tele wo fingo kele ndoro ya ba ni. Ay fingo kele no kon tese ka mosa. O be mo choko di, hein? Mo saba sa. Fla do la belle kana so sa ndongo. Fla. Ne ko ni be kele ndo. Itale me jon la bashiko na ngoti ki wele. Aw ka make. Ne refe ngaw ka ma e do fe nya na sa. La belle sa nga ma wele. I bi parler ba ina tento mo ja I fo yere la belle mandi yere kan wele akla kan do ya to la de. Allo ma. So mo bodu. Awa. Ne be la belle fe no kwa ka fo li fi. Ma onye ga ne ne ba me ga no so so bashiko ni le ano. Bashito bi de ba ambule ambi. Awo, no mo bashi fi mo fly. Ma o sabawa. Ma foi. Ma so tro. Fi mo saba, anya fo. Awo ama tente fo mo gutemela. Ka jikala. Awo. Ka so ka tente bashi temela sisa. Ka so ka ke fi na ka ke asigi ni tingo no. Ono bora du ma. Flana ma kuru chi dro ka ke ni tina. Ona fini la san sabana imi sabana sa mata bashite mela dro ka tente ka jikala ka namgu finga la ka ke daga kono ya bani manyame la belle yara ya mere Ani do fo mala mere. La belle kana fo ke do fam sa Sabare te ya. sabare do ke Mo so so de kadawu. Na fa fu ma ka wuli la ne fe. Ala ko ngoto ko su. La belle no da meta ayameta ka wuli akla ka Ko ndo ko ya ere ko fingo. ko ma tay dusu Ouais, gros non. Salut. Ante. Salut. Ouais, autre Bachir maman fala. Abi mo sisa ayo ke tu. ne ko dun dalangulo abugore Aywa, aywa. Sala Bashiko. Problème ba sama Bashikele. Sala na madumuni Bashikele. Kana mo dana no ko. Ala ka on kula jani ko ila. Ayo bisimilah salongo. Ala ka ja. Amina. Ko shenga na shala. Papa. Linda na kali bita kuma be do ba le da kuma. Salut. Ausni. On va ausni. Saya Bashiko. Chemo wala presiden no akola de. Yo. Amna fa ne basi fa na. Ne basi ya ne ta ko 4 ans. Ne ta Sangoro. Sangoro. Sangoro mamu de. Basi. Donc là, au fil de vous combler. Inshallah. Ne ko ne jolo no Bashiko na fo. Muso sama mbe me je. Muso nu. Ne ra mo son yo. Bon, ne a dongo babble na muso ko. Ni ma fara sara. Jeni ngo ko sara la o sura shide. Yaro luta muso ko. Tia nunu ma fen yara be fa ka mere. Hein?
Depuis que moi je me vois Mona. Enfin, quand on parle du loup. Tiens là. Avec la grande. Voilà. Ok, non, ne vous gênez pas. Ah, tu vois. Ni era mina era sigi chogo ba era kafo ko ne dum ni tawni ba adele bali bable awana sigani kali koyi ay non a to anga dunga foka ka de amina tebi to bele galam sila foka man de to woni ngone mu fo yara ndo a hakli turu la fene ok aya Parti. Aya, bismillah, vous êtes chez vous. Non. Tu sais, on va mettre une Mali. Est-ce qu'on a une offre la bolo là? Ka bunte bolo là. Ka te passer. Colonna. Bon, afle. Mais bon, anga muso ba ndo ni ya fama. No one took my way. Ni vitamine menina. Barka menina. Nyo susule colonna. Ate machine. Ya. Nu yen nga banam sen chama rebe mo ko chama na bi na fo furudi nu ni beleni nu Ni basi ɲɔgɔnna tun cɛ fɛn san 20 a b'a bɔ parce que ni ne ɲinina an ka musow fɛ a ye ɲɔ labɛn aw bolo la ka sɔrɔ mansin tɛ a bɛ kɛ sababu ye k'an kisi banamisɛnnin caman ma parce que ni filɛ nin i bɛ nin dun de i tɛ fa an yi ta an ka taa ne kɔni ka kuma man jan ne bɛ nin dun dɔrɔn de amusement à part. Et puis nous avons la belle corbeau de quoi. Mais j'ai vu que basi a na ji sigi kɛrɛfɛ o ye mansin o tɛ bolo ye i bɛ nin sɔrɔ du kelen de kɔnɔ Mali bɛɛ Simbarka cɛ daw non Mara cɛ daw kelen kelen yan n y'a f'i ye cogo min na muso bɛ dɛ Nemi to bombe ne da chabe se gola je peux témoigner elle est pas baissée par la poro mo kune bega boa